Bi ye jumadon ye avril kalo tile saba san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw ayi aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ Burulayi Kulubali ni bɛɛ b'a dɔn karamɔgɔ la min ye maafaga wale cɛjugu kɛ ni ka maa 5 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ a ni la san tɛmɛnin na Golonbugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kita mara la ale kamalen de ko don. A jirala k'a fɔ ale ka kiiritigɛw de tun bɛ sen na kununko alamisa avril kalo tile fila san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Kita ale tribunal la. Kiiri jaabiw y'a yira k'a fɔ ko peine de mort o de dara a kunna ni o ye fangali ɲaŋini ye ani maa 2 wɛrɛw n'o ye a ka complices ye san 5 de dira olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Bayi ani Modibo ye. N'an bɔra yen nɔ Mali kɔnɔna na yan nɔ lafasali kuluba min ni a tɔgɔ ye ko INTM ni baarakɛlaw ka lafasaliku belebeleba don baarakɛlaw caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔnɔna na awa u y'a yira k'a fɔ ko u ka bolofara min bɛ jamana fan tɔw fɛ ko kalafili dɔ bɛ yen ko o bɛna boloda u y'a ɲini u ka ayiwa bolofara min bɛ jamana tɔw fɛ u sen ka na ye ni kalafili ninnu na. Bamakɔ sigida mairie ɲɛmɔgɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn min ni o ye bolimafɛnw ka bugunatigɛ sɛbɛn ye ni dɔw b'a dɔn vignette la ale tali waati ko dɔ farala o kan a bilala ka taa fo min ye ayiwa avril kalo n'an b'o o la nin ye o tile 30 san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ min an ka finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛminan 2 olu kɔni ye dadigi kɛ Bamaciw ka dagayɔrɔ belebeleba 2 kan min filɛ nin ye Marakala ale worodugu yan fan fɛ. Finitigiw ka nin wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye Bamaciw ka nin dagayɔrɔ in ka a daga bɔ Marakalakaw da la. An ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛ kɔrɔw ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ min ye avril kalo tile fɔlɔ ka taa a bila a tile 2 la araba ka n'a bila alamisa san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ dɔ kɛ hakilina falefalen don min bɛ tali kɛ baarakɛminan min bɛ yen ni o bɛ kɛ sababu ye ci minnu bɛ tɛmɛ minisirisow ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka faamuya u yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ. Nin wagati in na an bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni jamana kɔkan kibaruyaw ye. Niger jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum ye ni ale ma sɔn ka bɔ fanga la fiyewu a ka fanga in kɔni ko a banna alamisa avril kalo tile 2 san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ fanga min ye nazaraw ka ayiwa wasabulonba ye ale y'a ɲini min ye Mohamed Bazoum ye ale ka bila ka bɔ a bɛ kaso min na sisan min ye AES jamanaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'o tɛ kuma ye olu m'u tulo don o kuma in kɔrɔ. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.